Nin ye danni masa o ka kofɔli sura ye, n'o ye Ala ye. Ale bɛ fɔ sura in na yan na. مكية. Makan sura don. وآياتها Ayaw jate 45 آية. Aya 45. نزلت A jiginna بعد سورة الفرقان. Furqani sura kɔfɛ. بسم الله Sura in daminɛna ni Ala tɔgɔ ye. الرحمن Ala min ye hinɛ labɔlen tigi ye. الرحيم. Ala min ye hinɛ kɛrɛnlen tigi ye. الحمد لله Tanu bɛɛ lajɛlen bɛ Ala ye. فاطر السماوات والأرض. Sanfaraw danba ani dugukolo danba fɔlɔ, aa ma dan Ala ma kabakolo dan misaliya kan k'a y'a ɲɔgɔnna de lajɛ k'a dilan o fɛ, ayi. Ka dugukolo dan k'a y'a ɲɔgɔnna dɔ de lajɛ k'a dilan o fɛ, ayi. Adamadenw de bɛ Ala ta lajɛ k'o ta dilan o fɛ. N'o tɛ, Ala y'a Ala y'a ka danni kɛ k'a sɔrɔ a ma a misaliya, a ma misali lajɛ dɛ. جاعل الملائكة رسلا. Awa, malikaw kɛbaa don ciden ye. Ala de ye malikaw kɛ ciden ye, u b'Ala ka cikanw lase. أولي أجنحة. Malika ninnu, u ye awa kamantigiw de. مثنى. Dɔw ye kaman filatigiw ye. وثلاث. Dɔw yɛrɛ ye kaman sabatigiw ye. ورباع. Dɔw yɛrɛ ye kaman naanitigiw ye. يزيد في الخلق ما يشاء. Ale bɛ jiri kɛ awa danni na min mana diya dɛ. Dɔw yɛrɛ o kaman ka ca, awa i n'a fɔ malika Jibirila, malikaw ka ciden, ale ka kaman ye kaman 600 de. Aa, Sarafilu min bɛ buru fiyɛ, o ka kaman 12,000 de b'ale la. Aa, o la awa malikaw ka kaman jate bɛ komi faridasaliw cogo. Aa, dɔw kaman ye fila ye i n'a fɔ sɔgɔma sali, dɔw kaman ye saba ye i n'a fɔ fitiri sali, dɔw kaman ye naani i n'a fɔ sali fana, lasara ni safo. Nka kaman camantigiw fana bɛ yen nɔ dɛ. إن الله Ala على كل شيء قدير. Ala ye sebaa ye fɛn bɛɛ lajɛlen kan. ما يفتح الله للناس من رحمة N'Ala ye fɛn min dayɛlɛ mɔgɔw ye kabini hinɛ na, فلا ممسك لها. Sominaba t'o ye dɛ. N'Ala ye awa hinɛ min dayɛlɛ, han, ka maa kɛ maa kɛnɛma ye, k'i kɛ garijɛgɛtigi ye, han, maa tɛ se k'o bali dɛ. وما يمسك Wala n'Ala ye garijɛgɛ min fana minɛ, فلا مرسل له cibaa t'o ye dɛ. N'Ala ye من kɛ fantan ye, بعده. Maa tɛ se ka o ci Ala yɛrɛ kɔfɛ dɛ, k'i ka garijɛgɛ labila k'a fɔ garijɛgɛ fura bɛ ale bolo, i n'a fɔ morikɛnɛw b'a nkalon tigɛ cogo min na ani dɔmaw. Garijɛgɛ fura t'u bolo dɛ. Ala ko n'ale y'a minɛ, maa tɛ se k'a labila dɛ. وهو العزيز الحكيم. Ale de ye se masa ye, ale de ye kɔdɔn masa ye. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم. Ala ka mɔgɔw, a y'a ta sa ka miiri Ala ka nɛɛma ma aw kan dɛ. هل من خالق غير الله Yala dannibaa wɛrɛ tɛ yen, Ala ta dannibaa wɛrɛ bɛ yen wa Ala tana na, يرزقكم من min b'aw السماء garijɛgɛ ka bɔ san na والأرض؟ ani dugukolo la? لا إله إلا Fɛn هو tɛ fɔ Ala. فأنا تؤفكون. Cogo di n'a bɛ jigin ka bɔ Ala ma? وإن يكذبوك Jinɛ n'u y'i nakari, فقد كذبت رسل من a قبلك. kana digi la, i k'a dɔn ciden caman u y'olu nkalontigiya ka kɔn e ɲɛ dɛ. وإلى الله ترجع الأمور. O ɲɔgɔn bɛ segin ka taa Ala de ma dɛ. يا أيها الناس Aw mɔgɔw, a bɛ wele, إن وعد الله حق. a k'a dɔn Ala ka layidu ye tiɲɛ de ye. فلا تغرنكم الحياة الدنيا. Diɲɛ ɲɛnamaya in kana aw marasa dɛ. ولا يغرنكم بالله الغرور. Wa marasalibaa jugu yɛrɛ kana marasa ni Ala ye dɛ. Diɲɛ ɲɛnamaya ye, diɲɛ sɔrɔ ye, diɲɛ kɛnɛya ye, o kana aw marasa dɛ. O kana nɛgɛ n'a bɛ Ala kɔ bila dɛ. O kana aw nɛgɛ n'a bɛ silamɛya bila dɛ. Wa sɛtanɛ, o kana aw marasa k'aw nɛgɛ. I bɛ denmisɛnya de la, han, n'i kɔrɔla tuma min na, a kana taa sɛtanɛ ka hakilila fɛ dɛ. إن الشيطان I k'a dɔn sɛtanɛ لكم عدو jugu dɔ aw ye, فاتخذوه a k'a minɛ عدوا. jugu ye dɛ. A jugu don. N'i ye sɛtanɛ minɛ jugu ye, i tɛ taa a ka hakililaw fɛ dɛ. إنما يدعو حزبه Ale b'a ka jama wele dɛ ليكونوا من أصحاب kosɔn ka السعير. Kɛ tasuma dunkɛw ye. Ala k'an kisi o ma. الذين كفروا Maa minnu kafirara, لهم عذاب شديد. Ɲangata gɛlɛn de b'u ye. والذين آمنوا Minnu limaniyara don وعملوا ni الصالحات ka baara ɲumanw kɛ, لهم مغفرة jurumu yafa b'olu ye وأجر ani sara كبير. min ka bon dɛ. Ala k'o d'an ma. أفمن زين له سوء عمله Ala ko yala ni maa min ka baara jugu de masirila ye, فرآه حسنا؟ N'ale y'a ka baara jugu ye ɲuman ye, i b'i ka baara jugu la, i ka filankafoya kan hali bi, e ɲinɛ k'o sira in ka ɲi dɛ. I b'i ka biriya kan, e ɲɛna k'o biriya in ka ɲi hali bi. Aa, o ye kojuguba de ye dɛ. E bɛ i tɛ bɔ a la o maa n'i bɛ fili la. I b'a i yɛrɛ b'a dɔn k'i fililen don, i bɛ sira ɲini. Nka e bɛ fili la, e ɲinɛ k'i bɛ sira kan, e bɛ sira ɲininkali kɛ wa? Dugutaala e ye sira bila mɛ, e bɛ sira min kan, o tɛ i ka dugutaa sira ye. E hakili latigɛlen don k'a fɔ nin de ye sira ye, i bɛ mɔgɔ ɲininka wa? I tɛ mɔgɔ ɲininka wa. Nin de ka fili, nin ye fili juguman ye dɛ. I fililen don, i t'a dɔn k'i fililen don. Jahal murakabu tɛ, o de ye jahal murakabu ye. Han, e bɛ ka filankafoya kɛ k'o de ye tawhidi ye, i bɛ ka bidiya kɛ k'o de ye sunna ye. E bɛ bɔ o la tugun wa? E fɛ i bɛ tawhidi de kan, i bɛ sunna de kan, ciden ka sunna. E bɛ mun ɲɛɲini? I tɛ fɛn ɲɛɲini dɛ. Nka n'i yɛrɛ dɔn, aa, est ce que ne ta in ye tawhidi ye? Ne bɛ k'a fɔ Ala ni fɛn wɛrɛ, est ce que o ye Ala kelen batu ye? Aa, i to ka nin ko in ɲɛɲini. Ala ko an k'a kelen de bato. Anw dun da yɛlɛ yɛlɛ, an ko Ala ni dɔ wɛrɛ. Est ce que anw ta ye tawhidi ye? Aa, n'i sigara, i tɛna ɲɛɲini. Ɔ, ne ko n bɛ ciden ka sunna de la, sallallahu alaihi wasallam. Ɔ, ne dun bɛ ka nin kɛ, ciden m'o kɛ. N bɛ ka nin fana kɛ, ciden m'o kɛ. N bɛ ka nin fana kɛ, ciden m'o kɛ. Est ce que ne ta in ye sunna ye? Aa, n'i sigara, i b'a ɲɛɲini. O la, bidiya min b'i ka baara la, i b'o ta ka bɔ a la. Filankafoya minnu b'a la, i b'olu bɔ a la. Nka e bɛ filankafoya la, e bɛ bidiya la, e fɛ k'o de ye ciden ta ye, i tɛ ɲɛɲini kɛ. O i bɛ sa fili la, i bɛ taa tasuma na, fura si t'a la. فإن الله Ala يضل من يشاء. Ala bɛ maa fili, maa min y'a ja. ويهدي من A bɛ maa يشاء. yɛrɛ kana, maa min y'a ja. N'Ala y'a dɔn min ni kana ka kan, a bɛ bila kana sira kan. A y'a dɔn min fana ni fili ka kan, a b'o de bila fili ka sira, fili sira kan dɛ. ولا تذهب نفسك عليهم حسرات. E ciden, ka ni nin lata nimisa gansan ye o ma dɛ, k'a fɔ i bɛ u ka kanabaliya in hami minɛ. Han, mɔgɔ o mɔgɔ i b'a fɛ i ka mɔgɔw ka kana, ciden tun b'a fɛ Makan bɛɛ ka kana, ciden b'a fɛ diɲɛ bɛɛ ka kana dɛ. Nka awa, dɛsɛlen de bɛ u tɔ filankafoya in na dɛ. Ala ko i kana awa i ni lata nimisaba ye o ma dɛ. إن الله Ala عليم بما يصنعون. Dɔn b'a dɔn ni fɛn ye o bɛ min kɛ. والله الذي Ala de ye masa ye أرسل n'a ye الرياح fiɲɛ dumanw ci. فتثير Olu سحابا bɛ farankali kɛ kabasɛn na. فسقناه An bɛ kabasɛn sama إلى بلد ka taa ميت dugukolo ma min jalen don. فأحيينا به الأرض An na dugukolo ɲɛnamaya n'a ye بعد a موتها jalen kɔfɛ dɛ. كذلك Wa النشور. kununi bɛ o cogo in de la dɛ. N'i bɛ dugukolo jalan ye, fɛnkisɛ jalanw olu bɛ falen ka kɛ ɲɛnama ye. Aa, i k'a dɔn k'a fɔ n'i fana n sara ka kɛ su ye don min na, i bɛ laban ka kunu dɛ, siga t'o la dɛ. من كان يريد العزة Ni ma bɛ bonya ɲini, فلله العزة bonya bɛɛ جميعا. lajɛlen bɛ Ala de dɛ. Bonya tɛ mɔgɔ bolo, maa tɛ se ka bonya di maa ma. N'i bɛ bonya ɲini, bonya bɛɛ bɛ Ala de bolo dɛ. Aa, a fɔ hadamadenw, hadamadenw tɛ se ka bonya di maa ma dɛ. إليه يصعد الكلم الطيب Kuma ɲumanw bɛ yɛlɛ ka taa Ala de ma. والعمل الصالح Baara ɲuman, يرفعه. Ala b'o kɔrɔta dɛ. Baara والذي ɲuman, n'i y'a kɛ, Ala b'a a yɛlɛ fo sanfɛ. والذين يمكرون Maaw السيئات yɛrɛ bɛ jugumanw kɛ, لهم عذاب jangata b'u ye, شديد jangata gɛlɛn. ومكر أولئك Olu ka dabali هو u يبور. bɛ Ala ci dɛ. Aa, dabali jugukɛla ka dabali a bɛ segin a yɛrɛ de ma dɛ. Kɔlɔn jugu senba, a jiri bɛ kari n'a yɛrɛ de dɛ. والله Ala خلقكم Ala de y'aw dan من ka bɔ تراب buguri la, ثم من o kɔfɛ k'aw نطفة dan ka bɔ manijikisɛ la, ثم جعلكم o kɔfɛ a أزواجا. y'aw kɛ fasɔn ye, cɛw ni muso. وما تحمل من أنثى Muso si tɛ kɔnɔ ta, ولا تضع muso yɛrɛ tɛ jigin إلا بعلمه. fo a ka kɛ ni Ala ka diɲɛ ye dɛ. وما A bɛ يعمر kɛ ni Ala ka dɔnni de ye. وما يعمر من معمر. Aa, siba tɛ sinkaya si si sinkayaba tɛ si kɛ. ولا ينقص من Fɛn tɛ nagasi عمره kabini maa si la fana إلا في wa a ka kafe bɛ كتاب. Kitabu kɔnɔ dɛ. Maa min ye si sɔrɔ, a t'a sɔrɔ Ala ɲɛnama dɛ. Aa, dɔ bɔra min si la, a tɛ bɔ a si la Ala ɲɛnama dɛ. إن ذلك على Nin الله bɛɛ lajɛlen sɛbɛnnen يسير. don kitabu kɔnɔ. I k'a dɔn o ka nɔgɔ Ala ma dɛ. وما يستوي البحران Ba fila tɛ kɛɲɛ. هذا عذب فرات Nin ye ba duman ye, a ji sumalen don. سائغ سائغ شرابه. A minni kununi, a kununi o ka nɔgɔ dɛ. N'i k'i b'a min, i b'a min ji duman ye. A awa, a kununi ka nɔgɔ dɛ. وهذا ملح Nin dun ye kɔgɔlama de ye, أجاج. a ka kunna. ومن كل تأكلون لحما طريا. A bɛ sɔgɔ kɛnɛ dun ba fila in bɛɛ la dɛ. Ba duman, i b'a sɔgɔ a jɛgɛ min na, a k'a dun jɛgɛ duman. Ɔ, ba kɔgɔma in fana, n'o ye ba kɔgɔma ye, i bɛ a fana jɛgɛ min na, jɛgɛ duman, hali kɔgɔ daamu t'a la. Wa a bɛ sɔgɔ kɛnɛ dun ba fila in bɛɛ la dɛ. وتستخرجون حلية. A bɛ masiri masiri labɔ ba ninnu kɔnɔ fana. تلبسونها. A bɛ masiri minnu siri. وترى الفلك. I bɛ kurun ye فيه ba kɔnɔ. مواخر. Farali kɛ, faralibaw ye, baton, u bɛ ji fara ni ka taa ba kɔfɛ dɛ. لتبتغوا من فضله. Mɔgɔ tana ɲinini kɛ kabini Ala ka fasamantiya la. ولعلكم A dɔ تشكرون. la, aw na kɛ Ala waleɲumandɔnbaa ye. Ala k'an fara a waleɲumandɔnbaw kan dɛ. يولج الليل في النهار. Ala de bɛ su don tile la. ويولج النهار A bɛ في tile yɛrɛ don الليل. su la. Waati dɔ la, tile na janya, su na surunya. Waati dɔ la, su na janya, tile na surunya dɛ. O kɛbaa ye Ala dɛ. وسخر الشمس والقمر. Ale ye kɔlɔ tile tile kɔlɔ ni ka kalo kɔlɔ. Don dɔ de b'u tɛmɛtɔ ye, don dɔ de b'u tɛmɛtɔ ye. Ah, dɔ tɛ dɔ ka dɔ tɛ dɔ ka sira ta, dɔ tɛ a ka sira bila. A bɛɛ b'a dama sira de la dɛ. كل يجري لأجل مسمى. Kelen kelen bɛɛ bɛ boli saate de min tɔgɔ dalen na. Date de bɛ tile la, n'o date dafara, a bɛ jɔ. Date de bɛ kalo ka boli na dɛ, n'a dafara, a fana bɛ jɔ dɛ. ذلكم الله. Ani nin baara ninnu kɛbaa ye Ala de. ربكم. Mari له الملك. mara b'ale de. والذين تدعون من دونه. Maa minnu n'a b'olu wele Ala tana na, ما يملكون من قطمير. o tɛ mara kɛ hali tamaro kolo fugan fugani ɲɔgɔn na dɛ. N'i ye tamaro ci, i bɛ taa sɔrɔ fugan jɛmani dɔ melekelen bɛ tamaro kolo la. Ala ka bɛ Ala ka fɛn fɛn wele ko maa ɲuman don, ah, ko u tɛ hali o ɲɔgɔn t'u bolo. Tamaro den t'u bolo tɛ dɛ, hali tamaro kolo fugan fɛgɛmani, o ɲɔgɔn t'u bolo. Ɛ, fɛn wele kɛ min bɛ dɔ bɛ min bolo, ɛ, fɛn tɛ min bolo, o wele ko ah. Ala ko hali tamaro kolo a fugan jɛmani, o ɲɔgɔn t'u bolo. إن تدعوهم N'a y'u wele, لا يسمعوا o دعاءكم. t'a ka wele k'a yɛrɛ mɛn. Ɛ, ale salen bɛ a ka kaburu kɔnɔ, e b'a la k'o wele i ka diɲɛmako dɔ la, a b'a kalama wa? O t'a mɛn yɛrɛ dɛ. ولو سمعوا Wa hali n'u y'a mɛn, ما استجابوا o لكم. tɛ jaabili kɛ aw ye. ويوم القيامة Aa, ɛ, lahara don na fana yɛrɛ, يكفرون بشرككم. ba fitiriŋaleya n'a ka jɛɲɔgɔn ye dɛ. ولا ينبئك مثل خبير. Maa si tɛ kibaruya komi dugulen cogo dɛ. Nin Ya. kuma in, i tulo b'a la. Han, Ala tana ninnu, a bɛ mun wele ni Ala tɛ, ko fosi t'u bolo, hali tamaro kolo fugan jɛmani ɲɔgɔn t'u bolo. O ni wele ka kan wa? A i b'a ɲini a wele ka mako de ɲini, ka fɛn dɔ de ɲini a bolo. Ala ko hali fugan jɛmani, tamaro kolo fugan jɛmani, o t'a bolo. Ni malika dɔ t'a bolo, ni jinɛ dɔ t'a bolo, ni hadamaden dɔ t'a dɔ a t'a bolo, ni maa ɲuman dɔ t'a bolo, ni maa jugu dɔ t'a bolo. A wele kun, fosi den kelen t'a bolo, kelen fɛn t'a bolo. O kama i kan k'a to yen. Nka n'i m'a to yen, Ala ko cogo di? Ko n'i y'u wele, u t'a mɛn, u t'a mɛn. Weleli kun ye n'a b'a mɛn de. N'a t'a mɛn, i b'a wele mun na? Ɛ, musiriki ka hakili bɛ komi denmisɛn fitinin hakili, denmisɛnnin san 2 den, san 3 den, san 4 den, hakili sugu min b'o la dɛ, o ɲɔgɔn de bɛ musiriki la. O denmisɛnnin san 3 den, n'i k'i b'a bugɔ, a b'a ba wele wala k'a fa wele. Ale ɲɛna fa bɛ se bɛɛ la. Hali ni fa tɛ kɛnɛ na, a b'a wele de. Ha, denmisɛnnin san 3 den, n'i taara n'a ye jardin na, i y'a dɔn jardin kɔni ni ale fa kaso ka jan ɲɔgɔn na dɛ. Nka n'i k'i b'a bugɔ, ha, a b'a fa wele. Bɔn, a bɛ a dayɛlɛ ka fa ye wele, k'a wele, k'a wele, a kɔnɔ ko a b'a mɛn dɛ. Est ce que ni denmisɛnnin ɲɛna tigɛra, n'a sera san 6, san 7, ɛ, n'i k'i b'o bugɔ, n'a ɲɛ t'a fa la, a b'a fa wele wa? Ɔ bɔn, musiriki a b'a la ka Ala tana min wele nin ye k'a sɔrɔ a ɲɛ t'a la, a bɛ komi denmisɛn fitinin fana bɛ k'a fa wele wala a bɛ k'a ba wele k'a sɔrɔ a ɲɛ t'a la. Ala ko ko i bɛ k'a wele, a t'a mɛn. O weleli nafa ye n'a b'a mɛn dɛ. I bɛ ka min wele, a t'a mɛn. Ni maa ɲuman don, a t'a mɛn. Ni maa jugu don, a t'a mɛn. Fila, wala ko fana I bɛ ka min wele, hali n'a y'a mɛn, a tɛ se k'i jaabi. I bɛ k'a wele kun min na, a tɛ se k'a jaabi. Ni garijɛgɛ ko don, a tɛ se ka, a tɛ se. Ni kɛnɛya don, a tɛ se. E k'i banabaatɔ wele, i banabaatɔ ka wele ka t'i sigi, han, i ka ala filanan in kɔrɔ, i b'i dɛmɛ kasi ale min na, han, k'a fɔ ne kɔni nana ne sɛgɛrɛ n ka bana in, ayiwa, n sɛgɛnna dɛ. I k'a lajɛ k'a kɔrɔta, a bɛ se wa? Ni fantanya don, a bɛ se ka wuli wa? Ala ko u t'a mɛn wa, hali n'u y'a mɛn, u tɛ se k'o jaabi. Y'a dɔn n'a ko n'u y'a mɛn, o tɛ ɲɛnɛmaw ye wa? Su ninnu don, a bɛ dugu wɛrɛ, bɛ fɔ dugu wɛrɛ. Hali n'a ɲɛnɛma don, i b'a mɛn. O la, Ala tana weleli, fura si t'a la, sira ti si tɛ yen min b'a daga ko Ala tana ka wele. Ala ko fɛn t'a bolo, i b'a wele, a t'a mɛn wa, n'a y'a mɛn fana, a tɛ jaabi wa. Min ka jugu, o bɛ yen lahara don na, a bɛ tila k'i fitiriŋaleya k'i kun t'ale wele. Ɛ, tiɲɛ t'a bolo wa? E kun b'a wele wa? Ale kun t'a mɛn. An ma ɲɔgɔn sɔrɔ diɲɛ na, i bɛ wele, o y'a sɔrɔ ale bɔra diɲɛ na yɛrɛ. Ɛ, lahara don na, ne nana jɔ kɔrɔ ko e kun b'o de wele, o bɛ jɔ o la wa? Ala ko lahara don na, u b'a fitiriŋaleya dɛ. Wa maa t'i kibaruya komi dugulen cogo. Lahara dugulen de filɛ Ala ye dɛ, a filɛ k'a bɛɛ f'i ye dɛ. N'i bɛ hakili sɔrɔ Ala tana wele la, a dabila dɛ. Ala ko maa tɛ ko ɲɛf'i ye komi dugulen dɛ. E dunanama nana dugu kɔnɔ, i ma deli ka na dugu min na fɔlɔ. Ɛ, dugulen dɔ k'i ma ko nin tɛ kɛ yan dɛ. Ɛɛ, e ko tɛmɛ ka bɔ ɲɛfɛ. Aa, ne b'a a kɛ fo a kɛbali yɛrɛ ɲɛ ka bɔ n fɛ. Aa, ɔ, n'i y'o kɛ, ni min y'i sɔrɔ, i yɛrɛ ka ko laɲininen tɛ. Awa, lahara dugulen ye jɔn ye? Ala. Ala de k'i ma ko Ala tana wele dabila. Ni maa ɲuman dɔ kana wele, ni maa jugu dɔ kana wele. Wele ta, o ye Ala kelen de ye. N'i ta lɔnna, Ala wele. Ni gɛlɛya b'i kan, Ala wele. Ni bana b'i kan, Ala wele. N'o tɛ, i bɛ ka Ala tana min wele, foyi t'a bolo. Kelen, n'i y'a wele, a t'a mɛn. Fila, n'a y'a mɛn fana, a t'a, a tɛ se k'i jaabi. Saba wa, lahara don a bɛ tila k'i fitiriŋalaya k'i kun t'ale wele. Dɔ bɛ fara dusukasi kan. E y'i si bɛɛ ka wele la, hali n'i talonna, hali ni dɔw sɔgɔsɔgɔla, u b'Ala tana de wele. Han, nin ye kabako ye dɛ. Naam. يا أيها الناس. Ala ko aw mɔgɔw. أنتم الفقراء. Aw bɛ, aw de ye hatajibaw ye. إلى ka الله. Taa Ala ma, a bɛ mako de bɛ Ala la. والله Ala هو الغني ale de ye kaari الحميد. masa ye, ale de tanu masa ye dɛ. Ala mako tɛ aw la o, aw de mako bɛ Ala la. إن يشاء N'a ye Ala kanu, يذهبكم a b'aw la taa ka bɔ dugukolo kan dɛ. ويأتي بخلق Na ni جديد. danfɛn kura ye dɛ, n'o diyara Ala ye k'aw furan ka bɔ dugukolo kɔ kan, ka na ni danfɛn kura ye, o ka nɔgɔ Ala ma. وما ذلك على الله بعزيز. O tɛ ko gɛlɛn yɛrɛ ye Ala ma dɛ. ولا تزر وازرة وزر أخرى. Jurumutala tɛ tali kɛ i tana ka jurumu na dɛ. Lahara don na, ni maa min y'i nɛgɛ k'i bila kojugu kɛlɛ yan nɔ, ko lahara don bɛ jɔ n'a kunko ye, ayi, Ala ko maa tɛ maa ka jurumu ta dɛ. وإن تدع مثقلة إلى N'i ye weleli kɛ حملها hali poids fitinin de la, ha, girinya fitinin, n'e m'a wele ka taa o ma k'a k'o ta i ye, لا يهمل منه a شيء. tɛ foyi ta. ولو A كان dɔgɔra cogo o cogo, n'i ko a ka nin de ta i fɛ i ye, fitinin de ta i ye dɛ, Ala ko a tɛ fitinin ta tɛ dɛ, a tɛ fɛn ta o fitinin yɛrɛ de la. I y'o fitinin min jira k'a k'o ta i ye dɛ, k'i fa dɔ dɛ, k'i ba dɔ dɛ, k'i karamɔgɔ dɔ dɛ, k'i terikɛ dɔ dɛ, ko a tɛ fɛn ta o yɛrɛ de la. ولو كان ذا قربى. Hali n'a kɛra i baden suru de ye dɛ, lahara don na, an an. إنما تنذر الذين Ala ko ciden na, ciden ma, e bɛ maa de kun gosi. يخشون ربهم O bɛ siran o mari ɲɛ. بالغيب. Cogo na. وأقاموا الصلاة. N'u ye sali jɔ. ومن تزكى Ni maa min yɛrɛ saniya, فإنما يتزكى o tigi b'a لنفسه. yɛrɛ saniya a yɛrɛ de ye dɛ. N'i ye filankafɛn dabila, i y'a kɛ i yɛrɛ de ye dɛ. وإلى الله المصير. Laban yɔrɔ a bɛ ka taa Ala de ma dɛ. وما يستوي الأعمى والبصير. Fiɲɛtɔw ni ɲɛtigiw tɛ kɛ ɲɛ dɛ. Ɲɛ bɛ e bolo, han, i bɛ ka baara bɛ kɛ ni dalu ye. N'i ye fiɲɛtɔ de, dalu ko t'a ta la, a bɛ k'a kɛ a kun fɛ, o tɛ kelen ye dɛ. ولا الظلمات. Dibiw tɛ kɛɲɛ ولا النور. Ani nɔɔrɔ dɛ. Sira mun ye kari ka sira, kari ka sira, o bɛɛ ye fili, o bɛɛ ye dibi de. Yeelen sira, o ye Ala ta de ye dɛ. ولا الظل. Wa tilen tɛ kɛɲɛ ولا الحرور. Ani kalaya dɛ. Maa min bɛ suma na ani maa min bɛ tile kɔrɔ, olu ye kelen ye? O tɛ kelen ye dɛ. Wa tiɲɛ ni nkalon tɛ kɛ kelen ye dɛ, fo ka diɲɛ wuli, o tɛ kɛ kelen ye. وما يستوي الأحياء Ɲɛnamaw tɛ kɛɲɛ ولا ani الأموات. kurew dɛ. إن الله Ala. يسمع من Ala ye يشاء. maa lamɛn, maa min mana ja dɛ, Ala bɛ maa de lafaamuya kuma na, maa min mana laja. وما أنت بمسمع من في القبور. E ciden ma kɛ maa lamɛnbaa ye maa min bɛ kaburu kɔnɔ dɛ. Kaburu kɔnɔ maa, n'i bɛ kuma o fɛ, i bɛ se k'o lamɛn wa? Ni ciden tɛ se k'o lamɛn, e de bɛ se k'a lamɛn. Kaburu kɔnɔ mɔgɔ, i bɛ k'o de wele, i bɛ tile k'o de wele, hali n'i talonna han, ni don gɛlɛyara, e fa karisa, n y'a to, n y'a fa a to fa karisa su ma, e bɛ tila ka suya fɔ ka d'a kan tugun k'an y'a to fa karisa su ma. A ɲɛnama tɛ se ka min ɲɛnabɔ, a su de bɛ se ka o ɲɛnabɔ, o kuma tɛ. إن أنت إلا نذير. E ciden tɛ dɔwɛrɛ ye fo kungosiba. إنا أرسلناك بالحق. Ala ko ciden ma, an y'i ci ni tiɲɛ de dɛ. بشيرا ونذيرا. Sewaba ani kungosiba, tiɲɛ dɛ, Ala kelen ka bato, o de ye tiɲɛ ye dɛ. وإن من أمة Mantɔ si tɛ yen إلا خلا فيها نذير. O kungosiba tɛmɛna na dɛ. Jama fɛn fɛn tɛmɛna diɲɛ kɔnɔ, Ala ye ciden ci a bɛɛ lajɛlen ma ko a kelen de ka bato dɛ. وإن يكذبوك N'u y'i nakari don, فقد كذب الذين من mɔgɔw ye قبلهم. nakali kɛ mamu kɔn'u ye. جاءتهم رسلهم U ka cidenw nan'u ma ni بالبينات dalu bangenenw ye وبالزبر ani gafew ye. وبالكتاب U nana ni المنير. kitabu ye n'a nɔrɔlen don dɛ. ثم أخذت الذين O kɔfɛ n ye mɔgɔw كفروا minɛ mun kafirara. فكيف كان U نكير؟ ka fɛɛrɛ kɛra cogo di n'u ye? A ma ɲɛ n'u ye dɛ. ألم تر أن الله N'ale m'a dɔn k'a fɔ Ala أنزل من السماء ale de ماء ye ji jigin ka bɔ san na, فأخرجنا به n'an ثمرات ye yiridenw bɔ n'o ye o ji ye مختلفا awa ألوانها. mun kulɔri fɔfɔlen don ɲɔgɔn kɔ ni ji nana. Awa jiri fɛn caman de bɛ falen dɛ. ومن الجبال جدد Awa siraw bɛ kulu la fana. بيض Dɔw jɛlen don, وحمر dɔw bilennen don dɛ. مختلف Fana ألوانها. nɔɔniya fɔfɔlen don ɲɔgɔn kɔ. وغرابيب Ani kulu fana, سود. olu finnen bɛ dɛ. I bɛ Ala ka danfɛnw ye cogo min na, i bɛ adamadenw ye cogo min na, bɛɛ tɛ, i bɛ adamadenw ye, dɔ finnen don, dɔ jɛlen don, dɔ bilennen don. N'i ye dugukolo yɛrɛ lajɛ, dugukolo fan dɔ bilennen don, a dɔ jɛlen don, a dɔ finnen don dɛ. Adamadenw fa de ye dugukolo ye, u bɔra dugukolo de la. Wa n'i donna kulu la, i bɛ kulu dɔw ye, olu bilennen don, dɔw jɛlen don, dɔw yɛrɛ finnen don dɛ. N'i ye baganw lajɛ, nin kulɔri caman de b'a bɛɛ la dɛ. ومن الناس والدواب Hadamadenw na ani baganw na والأنعام ni sokɔnɔ baganw yɛrɛ la, مختلف ألوانه. O fana kulɔri fɔfɔlen don ɲɔgɔn fɛ o cogo in na. كذلك O cogo in na. إنما يخشى الله من عباده العلماء. Ala ko dɔnnibaaw de bɛ siran Ala ɲɛ kabini a ka jɔnw na dɛ. Dɔnnibaaw dɔrɔn, o de bɛ siran Ala ɲɛ. N'a fɔra dɔnnibaa ani kalanbaa tɛ kelen ye dɛ. Maa caman kalanlen don, o tɛ siran Ala ɲɛ dɛ. Kalan ni dɔnni tɛ kelen ye. Dɔnni yɛrɛ, min bɛ Ala ta dɔn, n'i bɛ ciden ta dɔn, i bɛ ka baara kɛ n'a ye, o bɛ fɔ de ma ko dɔnnibaa. Hali n'i t'a sɛbɛnnen dɔn, i y'a mɛn min bɛ kalanbaaw la, kalanbaa ɲumanw, i ye min mɔn olu la, n'o sabatila i hakili la, e kɛra o dɔnbaa ye sisan, i ye baara kɛ n'o ye. Ala kelen bato, ciden kelen tuguli, i bɛna kisɛ bato la, n'i y'o faamuya, e de ye dɔnnibaa ye. Ɔ ko Ala dɔnbaaw dɔrɔn de bɛ siran Ala ɲɛ a ka jɔnw na dɛ, nka m'a fɔ kalanbaaw dɛ. Kalanbaa caman bɛ yen, a tɛ siran Ala ɲɛ, a b'a ka nafa de nɔfɛ. Morigana ninnu, kɔlɔkɔlɔ kalan b'u la, a dɔw kalannen don dɛ. Nka u ka morigana ye, u t'a dabila dɛ. O k'u bɛ fɛn ɲini de, k'u ma fɛn sɔrɔ fɔlɔ. Ni n'u ye baro kɛ, k'u ma fɛn sɔrɔ fɔlɔ, ko n'u ye fɛn sɔrɔ, k'u b'a dabila. U yɛrɛ b'a dɔn a ma ɲi dɛ. K'u bɛ fɛn ɲini de. I bɛ fɛn ɲini, i tɛ lahara ɲini, o dama de la diɲɛ diɲɛ fɛn ye. Diɲɛ ta in, a cayara i bolo cogo o cogo, a bɛ ban dɛ. Lahara ta de ɲini. إن الله Ala عزيز غفور. Se masa dɔ, jurumu sutura masa dɔ. إن الذين يتلون كتاب الله Maa minnu bɛ Ala ka kitabu kalan, وأقاموا n'u ye الصلاة sali jɔ, وأنفقوا ni ka dépense kɛ مما ni fɛn na رزقناهم an y'u garijɛgɛ min na سرا gundo la وعلانية ani bange na, يرجون olu تجارة kɔni bɛ juluya jigin لن تبور. juluya min tɛ pɛrɛdi dɛ. Olu kɔni ka sali, ka sun, ka jaga bɔ, ka dépense kɛ. Ala ka sira la, awa Ala k'olu tɛ pɛrɛdi dɛ, sabu i y'a kɛ Ala kama, ko i bɛ taa sɔrɔ i ɲɛ dɛ. ليوفيهم أجورهم. Kosɔn Ala n'olu dafa u ka saraw la. ويزيدهم من A n'o فضله. jiidi kabini a ka fasamantiya la. إنه Ale Ala ye غفور شكور. Jurumu sutura masa dɔ, barikada o masa dɔ dɛ. والذي أوحينا إليك من Fɛn min n'an y'o ci الكتاب la kɛ ka na ye ciden ma kabini kitabu la, هو الحق o de ye tiɲɛ ye dɛ, مصدقا tiɲɛtigɛlan don. لما بين Fɛn ye يديه. min kɔnna ɲɛ kuranɛ mana ka gale kitabu nkalontigiya, kuranɛ nana de k'u tiɲɛtigiya dɛ, i ka baara kɛ ni kuranɛ ye. إن الله بعباده لخبير Ala ye بصير. dugulen masa ye n'a ka jɔn ye, Ala ye yeliba ye n'a ka jɔn ye. ثم أورثنا الكتاب الذين O kɔfɛ an ye kitabu tiɲɛ ta mɔgɔ ra, an ye اصطفينا maa minnu sugandi من an n'a ka jɔnw na عبادنا. dɛ, an ye kitabu dɔnni di olu ma. فمنهم ظالم لنفسه. Tɔɲɔnikɛla sɔrɔla mɔgɔ ra a yɛrɛ ko ɲɛ. ومنهم مقتصد. Cɛmancɛlamɔgɔ yɛrɛ sɔrɔl'o la. ومنهم سابق بالخيرات. Kɔnba yɛrɛ sɔrɔla ni hɛrɛw ye, nka a bɛɛ ye a n'Ala ka diɲɛ dɛ, a bɛɛ kɔni ye silamɛw de. Dɔ bɛ yen, awa o bɛ Ala sɔsɔ kɛ ka fara a ka silamɛya kan, dɔ yɛrɛ fana o ye cɛmancɛlamɔgɔ ye, a bɛ ɲuman kɛ, a bɛ juguman kɛ, dɔ o ye kɔnba ye ni hɛrɛ ko ye. O la mɔgɔ tilalen dɔ tɛ nɔ dɛ, mɔgɔ tɛ kelen ye, nka a bɛɛ ye ɲumankɛla dɛ. ذلك هو الفضل الكبير. O de fasamantiya ye n'o ka bon dɛ. Maa min ne bɛ kɔnni kɛ ni hɛrɛ ko ye, mana fɔ fɛn fɛn ye ɲuman ye, i b'i cɛsiri o la, mana fɔ fɛn fɛn baraji ka ca, i b'i cɛsiri o la, o de ye kɔnbaw ye lahara dɔ la dɛ, wa arijana sanfɛla a bɛ di olu de ma dɛ, Ala k'an fara olu kan. جنات عدن. Sigi arijana so. يدخلونها. Bɛ dɔ la dɛ. يحلون فيها. Bɛɛ ma siri arijana kɔnɔ من أساور. kabini bololanɛgɛ o la dɛ, من kabini ذهب. sanu bololanɛgɛ na ولؤلؤا. ani jama. ولباسهم فيها U حرير. ka siri fini kɔnɔ arijana kɔnɔ, o ye hariri ye, finiw la hɔrɔn u b'o de don dɛ. وقالوا الحمد لله الذي Arijanadenw ko tanu bɛ Ala ye, masa min أذهب عنا الأذن. n'a ye dusukun kamu kamu lata ka ban ma. إن ربنا An mari لغفور jurumu sutura شكور. masa dɔ, barika da masa dɔ. الذي أهلنا دار Masa min y'anw المقامة. jigi awa sigi du la من فضله. kabini a ka fasamantiya la, a ta ma a ka baara tɛ arijana sɔrɔ, a bi arijana sɔrɔ n'Ala yɛrɛ ka fasamantiya dɛ dɛ. لا يمسنا فيها نصب. Sɛgɛn t'an sɔrɔ arijana kɔnɔ. ولا يمسنا فيها لغوب. Wa wa batara ko o t'an sɔrɔ a la dɛ. والذين كفروا Maa minnu kafirara, لهم نار جهنم. Jahannama tasuma de b'u ye. لا يقضى A عليهم tɛ kiiri o ma k'u فيموتوا. bi sa dɛ. N'Ala ye ɲuman fɔ, a bɛ juguman fana fɔ dɛ. Alijanadenw u bɛ don alijana kɔnɔ, sɛgɛn tɛ yen, tɔɔrɔ tɛ yen. Nka maa minnu kafira kɔni, jahanama tasuma de b'olu ye dɛ, a tɛ kiiri u ma k'u bi sa ka lafiya dɛ. ولا يخفف عنهم من عذابها. Wa a jangata fana tɛ fɛgɛnya ka b'u ma dɛ. كذلك O cogo de la نجزي كل كفور. n'an bɛ fitiriwale bɛ sara dɛ. وهم يصطرخون فيها. Tasumadenw bɛ kulo kɛ tasuma in kɔnɔ. ربنا N b'a fɔ an tigɛ la, أخرجنا an bɔ tasuma in na sa, نعمل an صالحا fana bɛ ɲuman kɛ غير الذي fɛn tana na كنا an tun bɛ نعمل. min baara, an tun bɛ juguman min baara, an b'o tana de kɛ n'o ye ɲuman ye, an bɔ tasuma in na. Nin sen in na, n'an bɔra tasuma na, an tɛ juguman kɛ tuguni dɛ, an bɛ ɲuman de kɛ. أولم نعمركم. Ala ko yala an ma sinkaya wa? أولم نعمركم ما Yala an ma sinkaya fɛn na يتذكر فيه من ni maa kan ka تذكر. miiri ka taa se fɛn min na, maa min n'o miiri la, han si dira o ma, a bɛ se ka hakili sɔrɔ min na dɛ. San 18 e y'o balo, san 20, san 40, san 60, hali bi e ma se ka hakili sɔrɔ. Aa, Ala ko an ye si d'aw ma dɛ. وجاءكم النذير. Kungosiba yɛrɛ nana aw ma dɛ. Kungosiba ye jɔn ye? O ye ciden ye. Ciden nana k'aw kungosi, ka tiɲɛ fɔ aw ye, ka nkalon fɔ aw ye dɛ, k'aw gɛn ka bɔ nkalon na, k'aw wele ka taa tiɲɛ ma, a banna. Wala kungosiba nana aw ma n'o ye sijɛ ye. Ni ye sijɛ y'i yɛrɛ la ka ban, i k'a dɔn k'a fɔ i kungosira dɛ, i labɛn dɛ, o filɛ telegaramu dili i ma ta dɛ, i welela dɛ. N'i ye sijɛ y'i yɛrɛ la, i b'a dɔn k'a fɔ i si tɛna yɛlɛma tugun ka fiɲɛ. Ni si commencera ka jɛ ka ban, i k'a dɔn k'a fɔ i labɛn taali kama dɛ. فذوقوا A ye nɛnɛni kɛ. فما للظالمين من نصير. Dɛmɛbaa tɛ tɔɲɔnikɛlaw ye dɛ. إن الله Ala عالم غيب السماوات ale de والأرض. ye sanfara kɔdogolenw dɔnbaa ye, dugukolo kɔdogolen dɔnbaa ye Ala de dɛ. إنه عليم بذات Ale ye dɔnni الصدور. masa ye ni disiw kɔnɔna ko ye. هو الذي Ale de ye masa ye. جعلكم N'a y'aw kɛ خلائف في الأرض. Koɲɛbaw ye dugukolo in na dɛ. A faw taara, aw nana olu kɔfɛ, aw yɛrɛ bɛna taa, a denw bɛna dɛ. فمن كفر Ni maa min fitiriwaleyara, فعليه كفره. I ka fitiriwaleya tɔɔrɔ a b'i yɛrɛ de kan dɛ. ولا يزيد الكافرين كفرهم Kafiriw ka kafiriya t'u jidi foyi la عند o ربهم mari yɔrɔ la إلا o مقتا. tigɛ sɔn na. ولا يزيد الكافرين كفرهم Kafiriw ka kafiriya t'u jidi foyi la إلا o خسارا. bɔnɔ ani pɛrido. قل N'o de ka fɔ. أرأيتم A ye kibaruya. شركاءكم الذين A ka jɛɲɛ minnu تدعون n'a b'olu wele من دون Ala الله tana na, أروني a ye jirali kɛ n na. ماذا خلقوا من Yala u ye ko الأرض tɛ dan dugukolo la dɛ? Aw b'a la ka jɛɲɛ minnu wele ka fara Ala kan, u ye mun da dugukolo la? A ye fɛn kelen jira k'u nɔ filɛ nin ye, n ma foyi dilan. أم لهم شرك Tɛnɛ في jɛɲɛ de السماوات jɛɲɛ fɛn de b'u ye bolo sanfaraw la, o tɛ yen dɛ. K'a fɔ n'Ala jɛ ye nin ye, o fɛn tɛ yen dɛ. أم آتيناهم Tɛnɛ كتابا anw ye kitabu de d'u ma فهم على بينة n'olu bɛ منه dalu bangenen kan o la dɛ. بل يعد الظالمون Ala ko بعضهم o bila, o si ma kɛ. Fɛn t'u bolo a bɛ mun wele ka fara Ala kan, fɛn t'u bolo k'u y'a dilan, fɛn t'u bolo k'u ni Ala jɛ y'o ye. A ɛ dalu fana t'u bolo. Fɛn fɛn bɛ ka fɛn wɛrɛ fara Ala kan, a dalu a tɛ ka dalu jira k'a fɔ n'i y'a ye an bɛ karisaw nɔfɛ, a dalu filɛ nin ye. Ala yɛrɛ ko an ka tugu nɔfɛ, Ala yɛrɛ ko an k'u dama, an k'an dama ka t'o la, Ala yɛrɛ ko an k'u wele, o tɛ se ka dalu jira dɛ. Aa, ko ni min ye nkalon tigɛ dɛ, Ala ko dalu t'a la. بل يعد الظالمون بعضهم O bila بعضا tɔɲɔlikɛlaw إلا dɔw tɛ غرورا. ɲɔgɔn layidu foyi la fo marasali dɛ, nɛgɛni filakafo bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ dɛ. Han han, an ta an ta aw ta baara wa? Han, nin de y'anw ta ye, nin de y'anw ta ye. Ɛ, nin y'aw ta ye, aw ta baara de. Aw ye jɔn ye? Aw tɔgɔ fɔra yɛrɛ wa? Aw ta taara, anw ta t'a la, olu fana ta taara. Ala ko kɔni, Ala ni ciden ta don. Ala y'a fɔ cogo min na, ciden y'a fɔ cogo min na, banna. Nka aw ta n'ala n'ala ɲininka sini, n'i taara jɔ Ala kɔrɔ ko aw ta, ha, i t'o sen fila. E ta taara, i ta taara, a ta taara. Diinɛ ye Ala ta de, Ala ni ciden ta de. Ni dalu b'i ta la, ɔ, a kɛ. Ala de y'a fɔ, ciden de y'a fɔ, ɔ, a kɛ. Nka dalu t'e ta la ko fɔ anw ta de ye nin ye. Ala ma fɔ, ciden ma fɔ, i bɛ fili sira la dɛ. Ala Inna ka hakili ɲuman Allah d'an ma. إن الله يمسك السماوات Ala bɛ sanfaraw sɔn minɛ والأرض ani dugukolo أن o تزولا. kana wuli dɛ. Kabakolo jɔlen bɛ n'Ala ka jɔli ye, dugukolo jɔlen bɛ n'Ala ka jɔli ye. Ala b'o minɛ u kana wuli dɛ, n'o tɛ ni dugukolo k'a bɛ taa, ɛ, jɔnni bɛ se ka taa jɔ a kunbɛn? Jɔn bɛ se ka taa barasi bila a ɲɛ? Ni kabakolo k'a bɛ taa, jɔnni bɛ se ka taa jɔ a ɲɛ? Wa Ala de b'o minɛ dɛ, o jɔlen don n'Ala ka jɔli don. ولئن زالتا Ala ko wa n'u wulila, إن أمسكهما من أحد maa kelen tɛ se ka o sɔn minɛ dɛ من بعده Ala kɔfɛ dɛ. إنه كان حليما I k'a dɔn Ala kɛra غفورا. muɲu masa ye, a kɛra jurumu sutura masa ye. وأقسموا بالله Kafiru kalila ni Ala ye جهد u ka أيمانهم kalili yɛrɛ sɛbɛ la لئن جاءهم نذير ko ni kungosiba nana olu ma, ليكونن walayi, k'olu bɛ kɛ أهدى k'olu de kanalen don من إحدى الأمم. ka tɛmɛ jama tɛmɛnenw tɔw kan dɛ. Jama fila ye, Yahudi a Nasara. Arabu tun b'a fɔ fɔlɔ yanni ciden ka ci, ko Ala ma ciden ci olu arabu la, ko n'o tɛ ni ciden kun cira olu la, olu de tun bɛ kana ka tɛmɛ Yahudiyaw kan, olu tun bɛ kana ka tɛmɛ Nasaraw kan dɛ. U tun b'a la kɔ, u tun b'a minɛ n'u tɛgɛ fila ye. Ciden nana ci min kɛ, ja olu yɛrɛ de fasanen don ka tɛmɛ bɛɛ kan, u banna dɛ. فلما جاءهم نذير Mun ni kungosiba nan'u ma, ما زادهم an m'o jidi foyi la إلا ko نفورا. Kɔrɔta ko muruti murutila de Ala ko la ka taa fɛ. Maa caman b'i nɛn ja han. Kalanbaa t'an bolo dɛ, kalanbaa t'an bolo. N'an kɔni ye kalanbaa sɔrɔ, an b'an sɛbɛ don kalan na dɛ. N'olu ye kalanbaa sɔrɔ, u tɛ kalan kɛ. Han, misiri t'an bolo, n'o tɛ ni an ye misiri sɔrɔ, an b'an sɛbɛ don misiri sali la. Ni misiri sɔrɔla, alimami a bɛ kɛ misiri ni alimami ni alimami falako ta ye. Han, maa caman b'a nɛn ja Ala ko la, han, ko nin taabolo, nin taabolo, n'o sɔrɔla, o tɛ foyi kɛ, a bɛ segin a kɔfɛ. Wa Makankaw de tun b'a fɔ ko n'Ala ye ciden ci olu la, k'olu tɛna kɛ Yahudaw ɲɔgɔnna ye, o tɛna kɛ Nasaraw ɲɔgɔnna ye. O bɛ Ala kɔ minɛ a 12 ɲɛma dɛ. Nka Ala ye ciden ci min kɛ O murutila de dɛ, u ma sɔn. استكبارا في الأرض. Yɛrɛ bonya kosɔn dugukolo la. ومكر السيء. Ani juguman kɛlen, dabali dabali jugu, fɛɛrɛ jugu, u b'o kɛ de kɛ. U t'a kɛ, o bɛ tila ka fɛɛrɛ jugu kɛ. Ala ko bɛ tiɲɛ cogo min na. ولا يحيق المكر السيء. Ala ko dabali jugu dun kɛba, a ka dabali jugu in, a tɛ jigin ni maa si ye. إلا بأهله. Ko a ti ko dɛ. Aa, n'a fɔ an b'a fɔ bamanankan na ko kɔlɔn jugu senba, a bɛ kari n'a a jiri bɛ kari n'a yɛrɛ de. Aa, ala ko dabali jugu kɛba, i ka dabali jugu, a bɛ segin i yɛrɛ de ma dɛ. Aa, n'i k'i bɛ dabali jugu kɛ maa na, maa min tɛ, awa, dabali maa min ni dabali man kan, a t'o tigi sɔrɔ dɛ, a bɛ segin i yɛrɛ de ma. فهل ينظرون Yala kafiru bɛ mun makɔnɔ? إلا سنة الأولين. O galimɔgɔw ka taasira, u b'o de, u bɛ k'o de makɔnɔ dɛ. Maa minnu ye ala ko kɛlɛ, min y'o sɔrɔ, awa, sisan maa fana min mana ala ko kɛlɛ, o ɲɔgɔn de b'i fana sɔrɔ dɛ. ولن تجد لسنة الله I tɛ تبديلا. falen sɔrɔ ala ka taabolo ye dɛ. ولن تجد لسنة الله I tɛ تحويلا. yɛlɛmani sɔrɔ ala ka taabolo ye dɛ. Ala ka taabolo, awa, a y'a bolo la cogo min na, o don. Maa tɛ se ka ala ta yɛlɛma dɛ. أولم يسيروا في الأرض Yala olu ma taama dugukolo la wa? وينظروا U ka filɛli kɛ. كيف كان عاقبة الذين Mɔgɔw ka ko laban kɛra mun ye? من قبلهم؟ Kɔnɔ ye. وكانوا أشد منهم O قوة. de sɛmɛntɛlen don ka tɛmɛ olu kan dɛ. N'u taamana a Sami jamana na, u bɛ dugu halakilen kɔrɔ caman ye dɛ. Ɔ, olu halakila mun kosɔn? U banna cidenw ta ma. Ɔ, fanga min tun b'olu la, n'ala ye olu halaki, fanga t'aw la, fɛn t'aw bolo, aw ko aw ko a bɛ ala ko kɛlɛ, aw b'o kɛlɛ cogo di? وما كان الله Ala ma kɛ ليعجزه من شيء ko fɛn bɛ ala kɛɲɛ dɛ. في Fɛn tɛ ala kɛɲɛ. السماوات Fɛn tɛ ala kɛɲɛ kabakolo la. ولا في الأرض. Wa fɛn yɛrɛ tɛ ala kɛɲɛ dugukolo la dɛ. إنه كان عليما قديرا. O ye ala kɛra dɔnni masa ye, a kɛra se masa ye dɛ. ولو يؤاخذ الله الناس N'a tɔ n'ala tun bɛ mɔgɔ minɛ بما كسبوا ni fɛn ye, o ye juguman min kɛ, ما ترك على ظهرها من a kun دابة. tɛna taamabaa kelen to dugukolo kan dɛ. Mɔgɔ bɛ k'ala sɔsɔ min kɛ dugukolo sanfɛ, n'ala k'a ka mɔgɔ minɛ n'o ye, a tun bɛ dugukolo mɔgɔ bɛ halaki, fɛn ɲɛnama kelen tun tɛ to dugukolo kɔ kan. Ala sɔsɔ min bɛ ka kɛ bi, a n'a sɔrɔ n'ala ko a bɛ mɔgɔ minɛ n'a ye, k'a kun tɛ taamabaa kelen to dugukolo kan dɛ. ولكن Nka يؤخرهم a b'u ma kɔnɔ dɛ إلى أجل ka taa مسمى. saatɛ ma min tɔgɔ dalen don. وإذا جاء أجلهم Mun na n'u ka saatɛ nana, فإن الله ala كان بعباده بصيرا. Ala kɛra yeliba ye n'a ka jɔnw ye.